ngana manga kota sasa ani nasasa gingingi ani ganganga ko bankoma ani sonkoma ko tema sunzu ani batema sunzu sa jula ani komi kolokolo duguma joshi jugu bolo mena yiri ko sa to ani lento so fana ani lenshima ko tarabali kun do brisa meme ko kami do to fin krikri aboto fin wuri chori ko likuru kle marakuru kono do ko li jurumani ko li barama dans ko ni ko hotep honu jonutuma da marka joswati ka uruki ka ba makatama malo ya bone kana ko digete en kolgoto e matab dumia awni senanga emission mandi kono emission na intitulé ko sondons la nature anga sunku ininga nature ore sunku ye bamanangana sumbe kun sunku ola ka sungu ininga korodore ka anre ininga ka sungu ininga korodore ka an lamini ininga ola ami ko foli dan an karmo bama no e badi samake ale me kungo so promoteur na initiateur ola karmo eni tuma amba karamo ko to yera ni tuma ko aw ni sene kungo so mbangala meje club fo ngu ni sene kuni joko ka damare ka jo sabati ka uruki ka bamba ko ka twama aywa karmo foli temene ko amina kuma kono do kambi kono mu ye mirin kabo an fe yan ko sebe donc na be foko ton kono tongono donc kono infana comme na nda magara bagon bagala ita soro sa côté symbolique ça dra rapprochement que au bagan ka attitude ni on yere kam mo ya ko do ni yonche donc c'est qu'il y a en tout cas de vertu ou bien mukan ka ladege o bagan kechola pour que ka moya ko do ke ansawe donc il va toujours en dabi so fanama donc là il be kuma ye tongono ere kan amankutu kata sa non scientifiquement ana ere bolo chona ka ko yere kecho ko sebe kramo ko to o yinga li jaran ko sebe ko kramo ka hake to we mena de ben grota anga nye do ajugoro do ne anga kuma kono do ga mi anga la dala kono jolendi ton kono ton kono ni to wu ko ma ko le canard ale ye kono ye mi dawolo petelendo beba choya do a sen fana dailelendo ka ke ina foko debe uni nyonche abe jikan abe grekan nga abe se ka panfana ya a kono mayoro ye shi fana baka o kono ni asufia kacha bari ibita so jema ere fanchite no kono te yoromuna kono inte yoromuna donc o e canari bon mina ne amena kuma ninka parce que tiens la nga sungu nyiningali ambe mangutu munu lakunu ambo le la nyinina ka fara angere ka seka walsa anga sesoro tongono be muneke ton kono ale yere togo dana chogomina ale be toni de ke ni mogo be fara ɲɔgɔn kan sisan ka baara kɛ yame ale be toni kɛ ina fɔ ni fari tɔnna fari be funu cogo min na ni mɔgɔw jɛna sisan ka jɛ fana be wara quoi ka o la bonya o ya a mangutu kelen ko kɔnɔ fana do an b'a dɔn k'a fɔ ko kumaden minnu do n'i ye bamanankan ta k'a lajɛ kɔ b'a la ani nɔ fana b'a la kɔ i b'i kɔ sɛmɛ min kan ka i yɛrɛ la jono ye ani ni i ye waleya kɛ i be nɔ min to yen donc no o kumakan nunu o kuma manga nunu bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɔnɔ kelen na i b'a dɔn k'a fɔ ko kɔnɔ mangutu jolen de do kɔnɔ min ni fanga b'a la an ka mɔgɔya dilali la bamananw maninkaw olu tun bɛ tɔn kɔnɔ wele tɔn yɛrɛ dilacogo kɔnɔ ka da mun kan mɔgɔya sira caman de bɛ yen tɔnkɔnɔ bɛ baara kɛ min na o fɔlɔfɔlɔ ye min ye ni u ye jɛ kɛ kɔnɔjɛya jɛ de don n tɛ taa i kɔ i tɛ taa n kɔ i bɛ yɔrɔ min na n bɛ yen n bɛ min kɛ i b'o de kɛ n bɛ min fɔ i b'o de fɔ u tun bɛ mɔgɔw kolo ɲɔgɔn na ka mɔgɔw lamɔ n'o o mankutu kɔgɔlen ninnu ye o ye tɔnkɔnɔ jogo dɔ ye tɔnkɔnɔ bɛ mun wɛrɛ kɛ tɔnkɔnɔ b'i yɛrɛ dege ko de la a bɛ tɔɔrɔ gere kan tiɲɛ don dɛ mais a bɛ don ji la yɔrɔ ji ni gere tɛ kelen bon a bɛ gere kan tagama kɛ cogo min na dɔw b'a fɔ k'a bɛ suma a ka suma mais a bɛ taa voilà a bɛ tibi taba mais n'a jiginna ji kan dɔrɔn o y'a talen bon a ka teli fana bon mais a bɛ ji kan a b'i to ji kan dɔrɔn k'i kari ka don ji jukɔrɔ fana i y'a ye ji sanfɛla ta bɔ sisan a donna ji jukɔrɔ
o kɔnɔ kelen fana bɛ tila k'i kun bɔ ka boli o ji sanfɛ ka kama dayɛlɛ ka tila k'i pan bon o min bɛ min o bɛ min yira anw na sisan o b'a fɔ de ko tɔŋɔnɔ bɛ tumatugudaw ni kɛyɔrɔ tugudaw n'o ye sɔlɔmidoya sira ye k'a fɔ an ka maaw ni mɔgɔ bɛ soma yɛlɛma i bɛ diɲɛ min na i bɛ taa diɲɛ wɛrɛ la tɔŋɔnɔ b'o o tugudaw la n'o kaladaw kan a bɛ baara kɛla yen fana quoi bon tɔŋɔnɔ filɛ nin ye a bɛ balo ji la a bɛ balo gere kan panfɛn dun do fana a bɛ balo gere kan a bɛ balo ji la mais panfɛn fana don voilà o bɛ ko dɔ de yira k'a fɔ ko ale b'a ta sɔrɔ nin a kɛyɔrɔ bɛɛ la bon n'a bɛ gere kan sa a bɛ bin dun a bɛ yiribuluw dun a bɛ ɲaga fana da yen de i m'a ye wa a bɛ dogo yen fana a ka sutura bɛ yen mais n'a donna ji la i kana lajɛ ten tɔŋɔnɔ bɛ papa min kɛ bɔgɔ nɔrɔ la ou bien ji kɔnɔ f'a bɛ fɛnw sama i b'a ye ji bɛ bɔ da kɛrɛfɛ ale bɛ filtreli de kɛ n'o ye sɛnsɛnni ye quoi ka fɛn ɲɛnɛman dɔw ta ka fɛn duntan dɔw ta ka ani ji la don a kɔnɔ ka sɔrɔ ka ji labɛn o bɛ to ale kɔnɔ i m'a ye c'est comme si ale bɛ ji filtre tɔ c'est comme si ale bɛ dumuni ɲini de la ka balo ɲini tɔ donc o la fɛn min bɛ ji la ale b'o de minɛ donc ka ji filtre ça ji bɛ bɔ k'o to ale da kɔnɔ ale bɛ o de kɛ ka sɔrɔ k'o tɔnɔ sɔrɔ mais o tɛ tɔŋɔnɔ bɔ dɛ tɔŋɔnɔ bɛ tila k'i kari ka don ji la sisan jɛgɛmisɛnninw ni fɛn minnu crustacés ninnu u b'a fɔ mun ma ɲagara ni tumumisɛnninw ni fɛn minnu bɛ bɔgɔ nɔrɔ la tɔŋɔnɔ bɛ jigin o nɔfɛ ka taga a bɛ yeli kɛ ji kɔrɔ a bɛ sogini kɛ ji kɔrɔ a bɛ sɛnsɛnni kɛ o ji kelen kɔrɔ fana bon n'a y'i yɛrɛ sɔrɔ o de la sisan n'a bɔra n'a fara n'a ka kan ka pan ka taa yɔrɔ jan a bɛ pan mun na ni ji bɛ ka tiɲɛ a bɛ pan mun na ni baga cayara yɔrɔ la tɔŋɔnɔ bɛ pan ka taga ale nacogo o bɛ tuma dɔ yira ni mɔgɔw ye tɔŋɔnɔ ye dɔrɔn o ye kalanbulon dayɛlɛnnen o walanda dayɛlɛnnen wa ni tɔŋɔnɔ bɛ mɛn fana a sigiyɔrɔ la o bɛ fɛn dɔ de yira k'a fɔ nɛɛma ni ji de bɛ yen ale bɛ lafiya sɔrɔ yen nɛɛma ni ji de fana bɛ yen wa a bɛ tila ka ɲaga da n'a ye ɲaga da a bɛ fan da ka sɔrɔ ka tɔrɔ bon denko sɔrɔ sira kan den sɔrɔ sira kan o bɛ baara kɛ ni tɔŋɔnɔ fana ye an ka laadako caman na bon o n'a ta bɛɛ ne da ma maga min na o ye tɔŋɔnɔ sogo de ye o tɔŋɔnɔ sogo bɛ dun wa tɔŋɔnɔ bɛ gɛn fana donsow fɛ k'a faga bon o de bolo ma sisan kuma dɔ la i bɛ taa sɔrɔ an ka sigida dɔw bɛ yen ni ji jara tɔŋɔnɔ kelen-kelennin minnu tora kɔfɛ olu fana fagara tɔŋɔnɔ ko banna o yɔrɔ de la n'o tɛ tɔŋɔnɔ ka kan ka kɛ bagan ye min bɛ mara a jogo ni a kɛcogoya bolo ka ni walanda kelen-kelen ninnu bɛ dayɛlɛ bon sisan adaptabilité ni résilience i n'a fɔ an filɛ an ka kuma min na anw bɔra sisan nɔ ka kuma daamɛ de kan daamɛ ye gerekanfɛn de ye mais tɔŋɔnɔ y'a saba bɛɛ de ye gerekanfɛn don dugumafɛn don wa sanfɛfɛn fana don bon kabako min yɛrɛ fana don tɔŋɔnɔ bɛ bolo a bɛ tɔɔrɔ yɔrɔ min na a bɛ mun yɔrɔ min na san o san ni tɔŋɔnɔ mabɔr'o la ka taa fo diɲɛ fan dɔ in fɛ GPS t'ale bolo boussole t'a bolo a tɛ pan avion na tɔŋɔnɔ bɛ voyage kɛ u jɛlen ka bɔ fo neige jamanaw na ka na jigin tile jamanaw na ka u fan tɔrɔ donc o kɔrɔ ye sisan k'a fɔ ko système d'orientation dɔ b'u la quoi o ye adamadenw ɲɛ de ye o de y'a to ni anw ye Mali jateminɛ Mali ye tɔŋɔnɔdugu jolen de ye surtout an ka delta du Niger yɛrɛ bagan caman de bɛna san o san pantaw ni dugumataw ka na balo ye ka u ɲaga don yen na ka yan ka fanw tɔrɔ tɔŋɔnɔ bɛ migrer a bɛ migrer mais dɔw fana y'a kɛ domestique ye u b'u bila cage kɔnɔ i y'a ye ka migration tɛmɛ o kan an b'a fɔ an bɛ min mara a bɛ migrer mais n'i sera o kɛcogoya fana na n'u taara u bɛ na de bon u taali n'u nali bɛ ko dɔ de donc n'i sera a kɛcogo la hali ni y'u to yen n'u migrera c'est comme si n'u taara yɔrɔ wɛrɛ la donc u bɛ segin ka na u bɛ segin ka na o yɔrɔ kelen de la bon mɔgɔw de b'a fɔ ko kuma dɔ la u bɛ sin k'a fɔ ten ko tɔŋɔnɔ mara man ɲi k'a bɛ taa ni sɔrɔ ye a bɛ na n'a ye quoi o tɛ quoi bon na anw bɛ min faamuyala la k'a fɔ ko ni i y'a mara kɔni i bɛ tɔŋɔnɔ jogo de lajɛ i bɛ mɔgɔya sira caman de fɔ i n'a fɔ n ye min f'i ɲɛna mɔgɔw bɛ hali u b'a fɔ cogo di jɛɲɔgɔnya ɲini ni tɔŋɔnɔ ye i m'a ye an b'a fɛ k'o kɛ c'est comme si ka mɔgɔw kolo ɲɔgɔn ye ani ka mɔgɔw karaba ɲɔgɔn ye donc o fɛn don a b'o kɛ bon do sira yɛrɛ fɛ an ka ésotourisme kɔnɔ i b'a ye an bɛ baara kɛ n'a ye kosɛbɛ karabali sira c'est à dire cɛ ni muso
furu kɛra u ka se ka ɲɔgɔn kun aw ka ko ka ku ɲɔgɔn na c'est mɔgɔya ti ɲafɔ aw ka guwanko kunna ɲɔgɔn ye i bɛ taa sɔrɔ o de kama tɔnko fana sira fɛ jɛ yɛrɛ ka tɔn ja ka jɛ ja mɔgɔw ka ko ka ku ɲɔgɔn na ka se ka jɛ k'u fanga kɛ kelen ka laɲini kelen ɲini ka a sɔrɔ donc do sira fɛ o baaraw bɛ kɛ ne donc o y'a tɔnma yɔrɔ dɔ ye voilà donc mais i bɛ se ka mun fɔ an ye a ka système de reproduction kan voilà tɔngɔnɔ bɛ fan da tɔngɔnɔ bɛ fan caman de da bon tɔngɔnɔ bɛ a fa bɛ se ka taa fo fanden 30 la tɔngɔnɔ bɛ tɔɔrɔ yɛrɛ de n'a balolen don ka ɲa n'a lafiyalen don an kana ɲinɛ k'a fɔ ko bagan caman bɛ yen nɔ ko ni u bɛ muyi olu fana bɛ reproduction kɛ quoi u bɛ yɔrɔ min ɲini u bɛ lafiya sɔrɔ yɔrɔ min de la mais ni mugu bɛ ci ye ni balo tɛ sɔrɔ ye ni ji bɛ lanɔgɔ ni ji bɛ tiɲɛ tɔngɔnɔ bɛ dan den 5 den 6 ma kuma dɔ la olu mana kɔgɔ dɔrɔn i bɛ taa sɔrɔ olu yɛrɛ fana prédateurs minnu b'olu dun fɛn min bɛ balo olu la quoi olu b'o dun bon o de ye tɔngɔnɔ kɛcogoya a ka environnement kɔnɔ bon tɔngɔnɔ bɛ fɛn caman de dun mɔgɔ yɛrɛ tɛ se ka fɛn dɔw dun munna parce que ale bɛ fɛn misɛnnin sa tori jɛgɛmisɛnninw kɔnɔdenmisɛnninw hali firifiriniw ni fɛn ɲɛnama ninnu tɔngɔnɔ bɛ se ka nin bɛɛ sogi ka dun oui ne ɲɛ guwannen sako la dɔɔni ne ye n tɔngɔnɔ mara o de kama parce que sakumabaw tiɲɛ don olu bɛ siran ɲɛ mais ale tɛ tɛmɛ misɛnmaninw de la a b'u sogi dɔrɔn k'u dun surtout a bɛ se k'i jɔ an kana ɲinɛ k'a fɔ k'a tɔgɔ ye ko tɔn kɔnɔ dɛ tɔngɔnɔ b'i jɔ a sen kelen kan ka segin dɔ in kuru dɔrɔn a bɛ kɛ i b'a fɔ yiri mɔgɔnin sa dun bɛ fofo ka na dɔrɔn k'a bɛ tɛmɛ a kɛrɛfɛ dɔrɔn o y'a sɔrɔ a y'a minɛ i y'a ye donc o kɔnɔ de don an ka sunkun tirinili la an ye kɔlɔsili minnu kɛ tɔngɔnɔ na o ye o yɔrɔ ninnu dɔw ye a bɛ mɔgɔ dumuni kɛ a bɛ fɛn ɲɛnamaw fana sogo dun a bɛ ji dumuni kɛ wa n'a panna fana fɛn misɛnnin minnu b'a ɲɛsira la omnivore bon c'est un ovipare a bɛ fan de da fana bon a bɛ fan da kuma dɔ la ka tɛmɛ fo fanden 30 kan n'i ye tɔngɔnɔ fan to yen a bɛ dɔ fara kan de a bɛ dɔ fara kan mais n'a bugura sisan o bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ baloko ni fɛn ninnu na fo ka taa tɔrɔ bon tɔngɔnɔ tɛ taa k'a den to fana hali n'a den dɔ binna fɛn dɔ kɔnɔ i bɛna a sɔrɔ o kɛrɛfɛ fana o ye mɔgɔ jogo ye denko ni fɛn ninnu na k'a fɔ a bɛ sira dɔw yɛrɛ la a b'a fɔ an ka den ladon an ka hakili t'u la wa an ka kɛlɛ kɛ walasa fɛn ka na u sɔrɔ bon sisan ale b'i n'a fɔ sisan ji sentinelle de y'ale n'i ye tɔngɔnɔ ye yɔrɔ o yɔrɔ i hakili bɛ jigin ji la e m'a ye mais n'i ye dagamɛ ye yɔrɔ o yɔrɔ i hakili bɛ jigin kungoba la donc a bɛ n'a fɔ nin fɛn fila fana bɛ ɲɔgɔn dafa an ka maliko na bi k'a fɔ ko adaptabilité ni résilience la kosɛbɛ k'i yɛrɛ bɛrɛ bɛn o ma voilà o bagan de don i y'a ye kɔnɔ de don a bɛ pan ni mɔgɔ min sera a maracogo la i bɛ se ka tɔn jolenw k'a kan an yɛrɛ tɔgɔ min yɛrɛ dara ale kunna o ye tɔn kɔnɔ de ye an b'a fɔ ko agir avec les moyens du bord c'est-à-dire mun b'i bolo ka baara kɛ n'o ye k'i sago ɲini n'o ye k'i sago sɔrɔ n'o ye donc a b'o yira n na donc o yɛrɛ bɔra k'a fɔ komi anw kɛlen don k'a domestiquer sinon tɔngɔnɔ n'a bɛ a yɛrɛ ma a bɛ migrer o kɔrɔ de a bɛ waati dɔ kɛ yɔrɔ dɔ la donc ni a ɲɛ b'a la k'a sago bɛɛ ti sɔrɔ yen tuguni a bɛ migrer ka taa yɔrɔ wɛrɛ donc kɔfɛ a bɛ segin ka na tuguni i b'a fɔ an bɛ par exemple guwan jaraba ninnu ni kɔnɔ sugu caman bɛ yan olu bɛ migrer parce que guwan jaraba filɛ yen sisan i b'a ye u dɔgɔyara yan wagati dɔ la i b'a ye u bɛ na c'est à dire e yɛrɛ kɔni bɛ bali k'u ye u nana u cayara wa u taga kuma mana se e bɛ bali ka ye u tagara donc u t'u sara e la c'est à dire olu b'u ka jate b'u yɛrɛ ye ka taga u b'u ka jate b'u yɛrɛ ye ka na da i b'a fɔ tɔngɔnɔ b'o fana kɛ o de y'a to u b'a wele ko indicateur environnemental de don k'ale bɛ sunkun kɛcogoya de a b'o de yira a b'o de kofɔ anw ye n'ale yera o kɔrɔ ko sumaya bɛ yen ji bɛ yen balo bɛ sɔrɔ a dogoyɔrɔ bɛ sɔrɔ ani fana lafiya bɛ yen quoi a tannalen don yen nɔ i m'a ye tiɲɛ yɛrɛ la anw ka yan k'an banban na mais mun ye tɔngɔnɔ ko dɔgɔya o ye ji sigiyɔrɔw i m'a dɔn bamakola lamini filɛ nin ye mali kɔnɔ sisan ji sigiyɔrɔ caman de tiɲɛna mɔgɔw bɛ na ka ɲɛbɔ ji sigiyɔrɔ fɛ sumaya ni nɛma bolo k'olu bɛn'u ka so jɔ ye u laban bɛ kɛ ka o ji dingɛ gere n'u y'o ji dingɛ gere tɔngɔnɔ bɛ taa
tɔngɔnɔ ka ji tiɲɛna ji nɔgɔra ji balo tɛ sɔrɔ yen et puis donsow fana kuma kelen-kelenw na olu bɛna ka fagataw kɛ ani mɔgɔ minnu bɛ jan daw ɲɛ tiɲɛ yɛrɛ la an bɛ se k'a fɔ nin bagan nin ye Mali bagan jolen dɔ ye Maliya kɔnɔ bi an ka kan ka a mankutu labɔ mɔgɔw k'a ye mankutu jumɛn adaptabilité b'o la résilience b'o la coopération b'o la et mieux encore communication tɔngɔnɔ bɛ kuma ɲɔgɔn fɛ quoi ni tɔngɔnɔ bɛ pan sisan i bɛ taa sɔrɔ kuma bɛɛ u muɲunen don ɲɔgɔn fana kɔrɔ i bɛ taa sɔrɔ tɔngɔnɔ kelen bɛ ɲɛfɛ tɔw bɛ jɔ a kɛrɛ la tan o ni vitesse de bɛ taa n'u ni vitesse taara sisan min bɛ ɲɛfɛ o de bɛ ka fiɲɛ sɔgɔ tɔw ye quoi bon tɔw fana b'a fɔ n'o sɔgɔra an bɛɛ don sira ye o de a bɛ n'a fɔ ɲɛmɔgɔya quoi i y'a ye mɔgɔ bɛ se ka ko caman de tɔmɔ tɔngɔnɔ jogo ni tɔngɔnɔ kɛcogoya bolo an ka ɲɛnamaya a sabati cogo bolo quoi voilà donc dakuruɲɛ damadɔ min bɛ n bolo ka fɔ a ye tɔngɔnɔ ko la yan o y'o ye quoi u y'a non scientifique n bɛna ɲinɛ o kɔ u y'o wele ko ANAS i b'a dɔn ko an ye ɲininkali kɛ u ko ko mɔgɔ u t'a bɔ yɔrɔ kelen nɔ mun na u y'a wele ten ne yɛrɛ ka tɔgɔ ye non scientifique tubabuw k'a f'i ɲɛna k'olu t'a dɔn mun na u y'a wele ten u kɔni y'a kɛ ko polycantris ko platycontris i n'a fɔ min dawolo pɛtɛlen don ANAS voilà countries min dawolo sɔgɔlen min da pɛtɛlen don o ye da forme ye voilà u ma sɔrɔ k'o bɔ yɔrɔ dɔn anw fana b'a fɔ dɔrɔn ko palmi B palmi D quoi tɔngɔnɔ bɛɛ sen pɛtɛlen don ka falaka kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ quoi i y'a ye bon o y'anw ka kɔlɔsita ye bon anw y'a wele tɔn kɔnɔ mun na u t'a fɔ dɔrɔn ko le tɔn kɔnɔ an bɛɛ k'an yɛrɛ sɔrɔ mais an yɛrɛ bɛn'o don a la ka kɛ tɔn kɔnɔ palmi B voilà polycantris min da pɛtɛlen an bɛ tɔgɔ dɔ fɔ a ma quoi an b'a fɔ ko tɔn kɔnɔ polycantris voilà i y'a ye min dawolo platycantris min dawolo pɛtɛlen don quoi ni an b'a wele ko tɔn kɔnɔ parce que anw ye miirinanta min sɔrɔ a la mɔgɔya yɛrɛ sira jɔlen kan ka mɔgɔ lamɔ o de tɛ mɔgɔya ye yan bon u b'a fɔ an tɛ adamaden an ye mɔgɔw de ye o yɛrɛ mɔgɔya nin n'an b'a baara kɛ dɛ mɔgɔ kɔ nin dɛ an bɛ tɔngɔnɔ jogo caman de lajɛ o ni min bɛ bɛn quoi n'o ye ka kɔnɔnajɛya kɛ ka bɛn ɲɔgɔn ma ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ka taa ɲɔgɔn fɛ ka na ɲɔgɔn fɛ ani yɔrɔ kɛcogoya i ka bugun ani i ka warali o gulonnen bɛ i kɛyɔrɔ de la an dun y'a fɔ ko ka sungun minɛ i b'a fɔ an b'an yɛrɛ minɛ cogo min na ko n'i ye sungun sɔsɔ k'a a laban b'i sɔsɔ voilà donc ninnu filɛ nin ye n'u taara sisan o kɔrɔ ko yɔrɔ falenna yɔrɔ bɛ falen mun na ji jara n'u nana tuguni kɔrɔ yɛrɛ falenna mais yɔrɔ falenni ye nɛɛma ni sɔrɔ ni balo yɔrɔ ni fanda yɔrɔ ye quoi tiɲɛ yɛrɛ la an ka kɔnɔ ɲuman don donc nɛɛma ni an b'a fɔ ko hɛrɛ ni damu donc a b'o bɛɛ lajɛlen ko fɔ o la hakili la nin bɛ somɔgɔ sama bɔ donc tɔn kɔnɔ hakili la bagan don mun miiri ka bon kosɛbɛ donc o la ka ko to ɲɔgɔn ye ka ko to ɲɔgɔn ta la ka se ka mɔgɔw ka ɲɔgɔn nɔgɔ kun donc a b'o o baaraw kɛ karamɔgɔ yɛrɛ bɔra ka mɔgɔdo caman fɔ a la donc ni bɔ bɛna kɛ tuma dɔ kɔnɔ ka don tuma dɔ kɔnɔ a b'o yira ka kun kɛ ale bɛ nɛɛma de kɔ donc a b'a ka balo kɛ yɔrɔ min na lafiya la bon ale b'o de kɔ donc o la aw k'an bɛn a ɲɔgɔn wɛrɛ ma triple hotep ngana manga ko tasasa ani nasasa gingingin ani ganganga ko bankoma ani sonkoma ko jama sunzun ani bacama sunzun sa jula ani komi kolokolo duguma joshi jugu bolo mina yiri ko sa to ani lento suzu fana ani lenshima ko tarabali kun do brisa meme ko kami do to fin krikri aboto fin wuri chori o ko likuru kle marakuru kono don ko koli jurumani koli barama dans ko ni ko